kalo tile 37,20 aw bisimila magazi bi Mali filɛbagaw aka émission kɛnɛ kan n'o ye revue de la presse min bɛ kɛ aw balimamuso ani aw denkɛ fɛ Fatumata Jani ani Nos Jara fɛ Nosra ani ɲatuma kori baasi tɛ baasi foyi tɛ alhamdulillah ni an donni an ka revue de la presse ale kɛnɛ kan min ye ka fasiride gafew kɔni k'olu ta k'u bayɛlɛma an ka to dun an cɛ ɲina walasa bɛɛ ka se k'i ka faamuyali ta ale sɔrɔ a la cogo min na an ka kunnafoniw kun fɔlɔ la sa an bɛ taa baarabilancari la min le républicain maaw olu ka fasiri y'o ye baarabilancari ka taa AM olu mɔgɔw ka bolo kan ekɔlidenw wulen do ekɔlidenw ka jɛkuluba ye wa wulen do k'u jɔ dɛ ko u kɔni ko ni u ka u bɛ laɲini min kɔ n'o laɲiniw ma sabati kɔni k'olu bɛ dankari kɛ bagi nataw la n'o ye ɲɔgɔndan min bɛ kɛ walasa ka yɛlɛ sanfɛ kalansow la k'u bɛ o jɔ fo olu ka laɲiniw ka sabati min kɔni o kan ka nun don ka bɛn juin kalo tile 19 ma ka taa bɛn tile 22 ma ko ni laɲini min kɔni b'u bolo n'o laɲiniw kɔni ma se ka kɛ sabati baa ye olu kɔni olu bɛ dankari ko la o kana kɛ bari sabula ko n'i y'a ta k'a lajɛ depuis avril kalo tile 13 san 2023 la ko a ye mɔgɔw ko maa minnu bɛ yen n'olu bɛ kalan k'olu kun baaraw kɔni jɔlen don kalan ti ka kɛ ko n'i y'a mɛn o ɲɔgɔndan bɛ kɛ ko maaw bɛ cari ni minnu passera k'olu bila ka taa sanfɛ o ko o y'a sɔrɔ place yɛrɛ b'olu bolo olu yɛrɛ minnu bɛ yen nɔ k'olu ti ka taa ɲɛ olu ti ka segin kɔ maaw bɛ taa min maaw bɛ don min k'a kuma ka gɛlɛn kɔni u y'a ta k'a lajɛ sa u y'a kɔɲɔw kɔni yɛrɛ fɛsɛfɛsɛ waati min na sa u y'a yira k'a fɔ ko nin min filɛ nin n'o ye espace universitaire maaw ye ko min kɔni ka kan n'u ye o ye kɔni sécurité n'o ye kɔni ka lakana kɔni ko o boliw ka kosɛbɛ o bɔlen kɔfɛ sa u y'a yira k'a fɔ fɛnɛ maa minnu bɛ yen nɔ n'olu bɛ bɔ Bamakɔ kɔnɔna la ni ka taa Golobugu la Kabala u ka université ba min bɛ yen nɔ ka taga yen nɔ ko ka se ka wari dɔ fara olu ka sara n'o ye lakɔli karamɔgɔw ye walasa cogo min na u bɛ se k'u déplacer bari sabula ko n'i y'a ta k'a lajɛ k'u ka sarawari min filɛ nin ko sarawari yɛrɛ fankelen bɛɛ ko o bɛ taa passer la bari sabula yɔrɔw ka jan ɲɔgɔn na wa fɛnɛ k'u bɛ heure minnu kɛ ka fara u ka heure kan dɛ n'o ye heure supplémentaire ye ko k'o fɛnɛ wariw ko k'o fara a kan kosɛbɛ olu fara a kan walasa cogo min na lafiya da kelen bɛ se ka di karamɔgɔ ninnu ma bari sabula ni karamɔgɔ kɔni olu ma lafiya olu tɛna don kilasi kɔnɔ bada n'olu ma don kilasi kɔnɔ kalandenw fɛnɛ kɔni olu tɛna se ka kɛ kalanfɛn ye ko kɔni na wa kɔni y'a yira ko nin min laɲini minnu filɛ nin ye dɛ k'u ka laɲini ninnu sabati walima sani a ka tɛmɛ u ɲɛna waati kan u ka sabati joona dɛ sabula ko bagi natɔ don n'a ma sabati a sabati waati la olu kɔni bɛ dankari kɛ bagi ko la a bagi a ti kɛ ɲina bada walima n'u y'a sabati waati min na dɛ u bɛ segin ka bagi kɔni ka a lakurakuraya waati ekɔlidenw bɛ t'u ka bagi kɔni kɛ ni kun ye sɛbɛn ye k'a jate ale ka fasiri don républicain mɔgɔw ka fasiri la i bonya b'a la n'an bɔra yen sa an bɛ don tuguni baarabilancari wɛrɛ n'o ye ka taga dɔgɔtɔrɔw ka ko bunakun ka dɛ Gabriel Ture maaw tuguni awɔ k'u fɛnɛ kɔni kelen bɛ ka baarabilancari kɔni k'o bolo da bɛn sini ma n'o ye araba ye mun bɛ yen tuguni a ko kɔni bɛ yen sa o walawala an ka lamɛn fasiriden n'a tɔ walawala an ye sa o ko o kɔni mina o ko bila sen kan bari sabula ko min kɛra laɲiniw kɔni min ɲinina o kɔnɔna la o tun ma se ka kɛ sabatiba ye o laɲiniw o ko kɔnɔna la u y'a yira k'a fɔ ko araba in natɔ k'u kɔni k'u bɛna don ka a koɲɛw ɲɛnamaya tuguni walasa cogo min na u ka laɲiniw kɔni u ka se ka kɛ sabatiba ye cogo min na u ka syndicat comité syndicat de Gabriel Ture u kɔni u kɛlen k'u sigi ka fɔ ka bɛn kɛ bari sabula ko n'i y'a ta k'a lajɛ wali ka grève min filɛ nin depuis février kalo fo ka taa se mars kalo ma k'u kun bɛ ka to ka a kun tigɛ u kun bɛ ka to ka a kumaw fɔ lasɔnmɛlikanw kun don k'a lase ɲɛmaaw ma cogo min na walasa cogo min na u ka se ka u bɛ laɲini min kɔ ko olu sabati ko olu kɔni kun tɛ ka kɛ sabati fɛn ye o ko hokumu kɔnɔna la dɛ u kɔni kɛlen don k'a yira k'a fɔ u ye kumakan kɔni sigi
k'a bɛn k'a yira k'a fɔ ko UNT n'o ye baarakɛ jɛkulu bɛɛ ka ɲɛmaw jɛkulu ye k'u ka sarawariw kɔni k'olu ti ka jigin a jigin togo la waati bɛɛ olu de bɛ ɲɔgɔn dalajɛ la walasa cogo min na u ka se ka fɔ ka bɛn kɛ nka ko n'a ti ɲa a ti ɲa ko kɔni ko olu kɔni bɛna baara bilancari kɛ u kana sɔn ma dɛ ko ni dɔgɔtɔrɔ kɔni ye baara bilancari kɛ sata na caya ka fara fideni fɛnɛ kan ko kɔni olu ka laɲini tɛ fɛn wɛrɛ ye den olu ye min ɲini u fɛ u ka dalakan sabati dɔrɔn de respecter leurs engagements n'u kɔni sera k'o sabati ka ban ko kɔni olu ta banna olu bɛ taa baara kɛ cogo min na olu tun b'a kɛ cogo min na ka kɔrɔ ayiwa a fɔ dɔgɔtɔrɔ ɲɛna k'u bolo da dusu la fɔlɔ dɛ kosɛbɛ nin fɛnɛ tun ye sɛbɛn bɔra le République maaw bolo MK Jakite u ka fasiri do i bonya bala ayiwa n'an bɔra yen sa an balimamuso n'o ye Janɛ an m'an tɛgɛ keleku ka don an bɛ bɔ ni mun ye sa an bɛ bɔ ni info sport ye sport ye mun ye o ye dolanci ye an bɛ segin ka fɔ a ye tuguni mun ye coupe ASD an bɛ se ka fɔ nin y'a ta ko sabanan ye 3e édition mun ye groupe Sefa Gang ye ale ye sebaya sɔrɔ Suspect Gang mɔgɔw kan ni bɔlɔntan in ni dolanci in banna tiro bit la tiro biti o tiro bit la sa an b'a ta k'a lajɛ sa Suspect Gang maa 2 o y'a jɛ Sefa Gang maa 2 o y'a don bɔlɔntan yɛrɛ banna fu ani fula n'a a kɛra dimanche tɛmɛnen Douanzana Kɔlɔnba da la ayiwa reportage Bazou Maïga ale tun b'a ko kɛnɛ kan ni y'i bolo bɔ farikolo ɲɛnajɛ ale kɛnɛ ka sa ne bɛ n bolo kari ka don cikan maaw y'olu ka fasiri ye k'an ka taa yɔrɔ jumɛn dɔlɔ ko ale buna ko ko ni dɔlɔ kɔni fɔra bɛɛ bɛ taa salimu na ale maakɔrɔba ye min kɔni kun tɔ dɔɔni bɛ gulɔko la kosɛbɛ an ka dɔnkilidalaba dɔ bɛ yen nɔ n'o ye Salifu Keita ye dɔw k'a ma ko Salifu Bilenni k'o yɛrɛ kɛra sababu ye ka a dɔnkili yɛrɛ kɔni bɔ ko salimu dɔlɔ man ɲi salimu e kana dɔlɔ min o ko kɔni na wa a ko kɔni maninka dɔnkilidala caman kɔni u bɛ dɔnkili in da b'a da ka dɔnkili sɛbɛn maaw la o ko kɔni na wa ko salimu kɔni ale tun ye dɔlɔminaba ye ko n'i y'a ta k'a lajɛ san 1970 fo ka taa se san 1980 na ni cɛba in kɔni ale tun bɛ Guinée Conakry ale jamana ka kɔni ko cɛba in kɔni cɛ jamjan belebele kun don den selen kɔni o kun don kosɛbɛ wa fɛnɛ a jɛ o kun ye sikɔlɔla ye k'a kunsigiw labɛn ka ɲa sa nka ko kelen kɔni kun ya a ko tiɲɛ yɔrɔ ye koyi wa fɛnɛ ko n'i y'a ta k'a lajɛ est-ce que bɛ salimu tɔgɔ in yɛrɛ dafalen dɔ wa k'a tɔgɔ de ko Salimu Sherifu Haidara ko Sherifukɛ k'a bɔra Sherifuya golo ka dɔɔni ni yɔrɔ la dɛ ko n'i y'a ta k'a lajɛ Sherifu dɔn tɛ ni dɔlɔ min ye fiyewu olu dɔɔni bɛ ni min ye k'olu kɔni ye an kuntigi kira ye ko a kɔni k'ale ka maaw y'olu ye n'a nana k'a fɔ olu yɛrɛ a dɔlɔ kɔnna silamɛya la n'a fɔra yɛrɛ k'a fɔ ko o yɛrɛ bɔnna dɔ ye dɔlɔ min na ba k'a ko kuma kɔni ko kun ka ca ko n'i y'a ta k'a lajɛ Salimu kɔni k'ale tun ye mobili boliladen ye Conakry ale ni Kanka olu ni ɲɔgɔn cɛ ko kɔlɔsiw ani fɛn kuranɛw olu kɔni caman olu kun gulonnen bɛ a ka mobili kun na nka o si kun t'a bali a ka to ka fɛn ninnu sigi a kɛrɛfɛ la dɛ mais u t'a ko sɛgɛsɛgɛ ka lajɛ ka da ka caman bɛ Haidara nkalon da u yɛrɛ la ka sɔrɔ o tɛ Haidara ye dɛ u ka Salimu ka ko in sɛgɛsɛgɛ k'a lajɛ Salimu kɔni yera k'a fɔ ko Sherifu kun don a kun tɔgɔ yɛrɛ dalen bɛ ko Salimu Sherifu Haidara wa fɛnɛ ko n'i kun y'a ta k'a lajɛ Salimu kɔni a n'a ka dɔlɔ buteliw kɔni tun bɛ yaala kari kɔnɔnaw la bari sabula ko nin waati min filɛ nin ye den nin waati u ka miiriya ko kun tɛ yen nɔ jatalaw minnu b'a fɔ ko i y'a ye tan ko Salimu n'o kun don ko sa kun b'a sɔrɔ a jaw bɛ maaw bolo hali bi n'a ka bi ko Salimu kɔni na a ka dɔlɔba u kun bɛ sira karew kɔnɔ tan n'o masɛgɛ la Salimu k'u kɔni olu ka nin sɛbɛnni kɔni ti dɔwɛrɛ yira ko ye maa minnu bɛ dɔlɔ k'a min dɛ k'a yira k'a fɔ ko dɔlɔ kɔni tɛ fɛn ɲuman ye wa fɛnɛ fɛn don fɛn min kɔni a bɛ dangariya kɛ buna adamaden ka adamadenya taacogo ɲuman na wa fɛnɛ ko Salimu min filɛ nin n'a tun bɛ dɔlɔ min dɛ wa fɛnɛ yɛrɛ a dɔ tun bɛ yen nɔ a tun bɛ maaw dɔw gɛn ka bɔ dɔlɔ min sira yɛrɛ fɛnɛ kan koyi
o kɔni ko a kun bɛ maaw gɛn ka bɔ dɔlɔ sira kan wa fɛnɛ ko maa dɔw bɛ yɛrɛ sa n'olu kɔni olu y'an ka kumalaw ye n'o ye jeliw ye ko olu fɛnɛ kɔni kelen bɛ ka dɔlɔ kɔni ta ka a k'u min ni n'an ye ko waati ko barisabula ko n'i y'a ta k'a lajɛ ko n'i ye dɔlɔ min ka a b'i kan jɛya tama dɔw kɔni ka dɔlɔ min o fɛnɛ kun y'o ye a ko yɛrɛ min filɛ nin k'a bɛ se ka kɛ sababuya ye k'i sata yɛrɛ bɔ a la barisabula fɛn do fɛn cɛjuguba do maanifin yɛrɛ ka adamadenya fo ka taa se kɛnɛya ko ɲuman yɛrɛ ko a kɔni ka a maɲi fiyewu o salimu filɛ nin ko ale kun dɔnnen bɛ ni dɔlɔ minaba ye ko kɔni kelen a ja kɔni talen do ko k'a bila kan kɔni ale fɛn kɔrɔ mara yɔrɔba kɔnɔ n'a bɛ fɔ yɔrɔ ma ko musée k'a mara o yɔrɔ la kosɛbɛ ni maaw taara sa maaw kɔni bɛ taa lajɛ yen nɔ ko Salimu a taara k'a co to maaw da gulɔ ko ale ko bunaba kosɛbɛ ni tun ye sɛbɛn min bɔra cikan mɔgɔw bolo Usumani Bangura ale ka fasiri do i bonya b'a la Adama nin bɛ dansigi kɛ an ka bi revue de la presse la min kɔni n'o kɛra Adama Jara fo ka taa se ne Fatumata Janɛ ma an bɛ k'an bɛ da waati wɛrɛ la